Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ yen o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Midine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04. Bi kari ye juye kalo tile 6 san 2025 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraninso la nin wagati in na an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni aw wagatiw cogoya ye an bɛ aw ladɔnniya k'aw ka kunnafoniw wagati selen filɛ bakuruba kunnafoniw na an ka finitigilakaw ye lakɔli karamɔgɔ minnu minɛ Rive Gauche Academy kɔnɔna la handa bɛna don o la fo ka taga se AES ka sommet min kan ka kɛ Bamaliba kɔnɔna la yan décembre kalo la handa bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na ko kan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma aw bisimila an ka brigade d'investigation judiciaire maaw ye tɛgɛ kɛ an ka lakɔli karamɔgɔ maa 18 na maa 18 minnu na min ye conseiller d'orientation olu maaw caman bɛ a la ka sababuya kɛ ko u bɛ ka yuruguyurugu wale ta ka ɲɛsin maaw ka defu résultat ma sabula ko min ye denmisɛnnin dɔw ye u ye a ɲini ka kuru di olu ma kuru min sɔrɔ examen la yaasa u bɛ se ka defu sɔrɔ cogoya min na ni wagati in na min ye ni lakɔli karamɔgɔ ninnu ye u bɛ an ka finitigilakaw ka bolo kan an ka procureur de la république min bɛ commune 3 tribunal kɔnɔna la o de bɛna u ka kiiri tigɛ an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta bɔra ka laseli kɛ k'a jira ko AES ka sommet tako filanan min kan ka kɛ ko a bɛna kɛ san 2025 décembre kalo la Bamakɔ kɔnɔna la yan ani Burkina Faso jamanakuntigi Ibrahim Traoré fo ka taga se Niger jamanakuntigi Abdurahmane Tiani ne jɛra ka nin hakilina in ta ɲɔgɔn fɛ yaasa sigi min kɛnɛ kan u bɛna na hakilina falen-falenw kɛ u bɛ se ka fɛɛrɛ kura minnu bila sen kan lakanako nasira sɔrɔ yiriwa ko fo ka taga se politiki ko ma ani fɛnɛ jamana in sababu jamanadenw bɛ se cogoya min na ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛn ni kelenya kɔnɔna la ani basigi kɔnɔna la an ka wasadenw ka lajɛrɛ min daminɛra kabini ni avril kalo tile 7 san 2025 o kun cɛra kunu sibiri juillet kalo tile 5 san 2025 u ka lajɛrɛ in kɔnɔna la u ye projet de loi 40 u ye o de voté ani u ye fɛɛrɛw sigi sen kan ka nafolow ɲini yaasa minnu bɛ se ka don an ka kuranko ani lakanako sira fɛ cogoya min na ani fana u ye hakili jagabɔ kɛ ka sariya ta u bɛ nafolo kasabi sɔrɔ ka se ka dɔ bɔ o la cogoya min na u ka don da fɛ jamana kɔnɔna la ha kan ka taa da min fɛ ani fana sariya min kɛlen bɛ ka transition ka o sigi ni o charte de transition ye ka se ka jateminɛ kɛ yɛlɛma bɛ se ka don o la cogoya min na u sɔnna o hakilina ma ani an ka gouvernement ye plan d'action bila sen kan ni o ye u kɛlen bɛ ka baara min boloda san 2025 san 2026 kɔnɔna la CNT maaw ye a jira ko u sɔnna o baaraw bɛɛ lajɛlen ma u ka baara kɔnɔna fana na u ye u ka dɛmɛ jira an ka finitigilakaw la olu minnu bɛ ka u ni di su ni tile an ka lakana kama ani fana u ka kumakuncɛ kuma la min ye CNT ɲɛmaa ye a ye folikan belebele lase CNT maa bɛɛ lajɛlen ma ka a ka nisɔndiya jira ani ka hakilina jira an ka jamanakuntigi taama min boloda nin wagati laban in kɔnɔna la ka taa Russie la ani AES ka farikolo ɲɛnajɛ min ni o kɛra an fɛ yan fɛnɛ a ye hakilinata jira o la a ka kumakuncɛ kumaw la a y'a ɲini Ala fɛ ko ɲinan samiya Ala ka sanji nafama di an ma cakɛda min ka baara bɛnnen bɛ ɲɛnaminimafɛnw ani furadati banaw kɛlɛlen ma ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la Kayi marabolo la k'a daminɛ juin kalo tile 18 ka taa bila tile 30 la san 2025 u ye wulikajɔ bila sen kan wulikajɔ min kɛra sababu ye ka tɛgɛ kɛ ɲɛnaminimafɛnw ani furadati bannen dɔw la Kayi marabolo kɔnɔna la
u ye a jira ko u ye tɛgɛ kɛ tramadol comprimé 118 ɲɔgɔnna na fo ka taga se fura wɛrɛw ma minnu bɛ taa 800 ɲɔgɔnna na. U ye a jira k'u ka ɲininiw kɔnɔna la u ye fura minnu sɔrɔ o bɛ se ka taa tɔni 1 ɲɔgɔnna la minnu dati bannen don ani fana ko u ye u ka dɔrɔgu kura min bɔlen don ni o bɛ wele ko kish ko o fana tun bɛ u ka sɛgɛsɛgɛli minɛn ninnu na. U ka ɲɛmayaso ye u fo u ka nin baara ɲuman kɛlen in na ka jamanadenw fana fo olu minnu ye kunnafoni di an ka ni finitigilaka ninnu ma yaasa u bɛ se ka baara ɲuman kɛ cogoya min na Kayi ni a nɔkan dugu kɔnɔna la sabula u ye a jira ko nin ɲɛnaminimafɛn ani ni fura datibannen minnu filɛ nin ye ko u bɛ ta ka taga ni a ye an ka damandaw ani an ka suguw de kɔnɔna la an jamanaden kelenw de bɛ tila k'a san a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase an ka ɲɛnamaya ma o hukumu kɔnɔ k'u bɛ a ɲini anw fɛ halisa u mago bɛ an ka dɛmɛ la ni an ye yuruguyurugumafɛn ye yɔrɔ min na walima n'an ye siganamɔgɔ ye yɔrɔ min na an ka wele bila finitigilakaw ma yaasa u ka se ka taa u ka lakana baara kɛ o yɔrɔ la. Kulukorokaw fɛ yen cakɛda min ka baara bɛnnen bɛ ɲɛnaminimafɛn kɛlɛli ma ni o ye Office Central des Stupéfiants ye Kulukoro marabolo kɔnɔna la sibiridon juin kalo tile 29 san 2025 olu ye tɛgɛ kɛ fura dati bannen dɔ la camionnette marque Renault G13 dɔ kɔnɔna la. Dramane Keita ni ale ye commissaire principal ye ale ni a ka cɛdenw sera ka tɛgɛ kɛ fura dati bannen kɛsi caman de la minnu kun bɛna taga an ka dugumisɛnninw ani an ka dugubaw kɔnɔna la. U ye a jira ko fura in giriya bɛ ta tɔn 7 ɲɔgɔnna la wa fana u ye tɛgɛ kɛ maa 2 fɛnɛ na a kɛnɛ kan yen nɔ. Nin wagati in na u kelen bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw bila sen kan yaasa maa minnu bɛ n'u nɔ bɛ a ko la ka se ka tɛgɛ da olu fɛnɛ kan ani ni maa minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ ka ɲini ka don ni nin fɛn kuntan ninnu ye an ka jamana kɔnɔna la ka se ka dansigi kɛ a la joona la. An ka jamanakuntigi General d'Armée Assimi Goïta nalen kɔfɛ ka bɔ Russie la a ye laseli kɛ an ka jabaranisoba kɔnɔna la laseli min kɔnɔna la a ye a jira ko kɛlɛkɛminɛn dogolen dɔw bɛ ban Maliba bolo ko ni nin kɛlɛkɛminɛn ninnu bɔra hali an dafɛ jamanaw bɛ se ka siran an ɲɛ o hukumu de kɔnɔna la ko o kelen bɛ ka a dogo wa a ye a jira ko ni kɛlɛkɛminɛn ninnu filɛ nin hali ni nafolo kasabi caman bɛ i bolo i tɛna se ka kɛlɛkɛminɛn ninnu sɔrɔ fo k'a sɔrɔ bolodi ɲɔgɔnma o bɛ i ni jamanaba dɔ ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ Russie la a ye a jira ko an ye ni kɛlɛkɛminɛn in sɔrɔ ala ni an ni Russie la ka bolodi ɲɔgɔnma de kɔnɔna la kɛlɛkɛminɛn ninnu dogolen bɛna to nin wagati ninnu kɔnɔna la ko a labɔli wagati ma se fɔlɔ ani a ye i da don nin wagati laban ninnu kɔnɔna la dɛmɛ min taara ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma kɛlɛkɛminɛn ko ta fanfɛ yaasa u bɛ se ka bamanci wale kɛlɛ cogoya min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la a ye i da don la ka ɲɛfɔli kɛ u la. Esansi sanaw ani esansi feerelaw ka jɛkuluba ni an ka jamana ka service technique maaw ye ɲɔgɔn ye Gawo marabolo kɔnɔna la yaasa ka kuma esansi sɔngɔ yɛlɛni min bɛ Gawo marabolo kɔnɔna la ka se ka ɲɛfɔli kɛ u la sabula u ye a jira ko nin wagati in na min ye esansi litiri ye ko o bɛ feere 260 de la Gawo ni a nɔkandugu kɔnɔna la ko u ka laɲini belebele de jamana ka fɛɛrɛ ɲini yaasa esansi litiri bɛ se ka na 180 cogoya min na ani ko ni o sariya taara fana jɛkulu ka sigi jɛkulu min ka baara bɛna bɛn o sariya labatoli ma Gawo kɔnɔna la. An ka camion citerne bolilaw ka jɛkulu ye nafolo kasabi 1,30,000 ta ka o di état major général des armées ma yaasa an ka finitigilakaw o bɛ se ka kɛ dɛmɛ ye u ye cogoya min na juillet kalo tile 3 san 2025 min ye colonel major Didier Dambele ani finitigilakaw ka maaba caman olu tun bɛ a kɛnɛ kan El Hadj Mohamed Karata wo ni ale ye maaba ye jɛkulu in kɔnɔna la ale ni a tɔw ye nin hakilina ɲuman in ta yaasa ka u ka dɛmɛ ka u lase an ka finitigilakaw ma cogoya min na colonel major Dambele ye folikan belebele lase u ma u ka nin hakili ɲumanya in na ko nin bɛ u ka fasoden ɲumanya ko fɔ wa fana ko nin bɛ a jira ko u bɛ an ka finitigilakaw kɔ sanga ni wagati u ka lakana baara la. Alamisado juillet kalo tile 3 san 2025 an ka jamanakuntigi General d'Armée Assimi Goïta ye maa minnu ye hakilina ɲuman sɔrɔ ka AES farikolo ɲɛnajɛ ka u boloda Bamaliba kɔnɔna la a ye u bisimila ni o ye Daba Modibo Keita ye ka bɔ Bamaliba kɔnɔna la Sheikh Ahmed Al Hassan Sanu ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale wele ko Iron Bibi fo ka taga se Abdul Razak Isufu Alfaga ka bɔ Niger kaw fɛ yen a ye u bisimila a kɛnɛ kan min y'an ka sifinnakaw ka
ministre monsieur Abdul Kasim Ibrahima Fomba ale fana tun bɛ a kɛnɛ kan. U ka ɲɔgɔnye kɔfɛ min ye monsieur Daba Modibo Keita ye ale ye a ka nisɔndiya jira ka sababuya kɛ an ka jamanakuntigi ye bisimilali min kɛ wa a y'a jira fana ko n'i ye a ye olu sera ka nin baara in kɛ ko u ye misaliya ta an ka jamanakuntigi yɛrɛ de ka kumakanw kan don tɛmɛnen ni o ye ko ni ale échouera a ka baara la ko an ka bila an kunna ko Mali sifinaka bɛɛ lajɛlen de échouera wa fana a y'a jira ko sifinakaw jɔyɔrɔ ka bon Mali ka tagaɲɛ la ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i seko ni damayira jira Mali jɔli ta fanfɛla la. O kɔfɛ min ye monsieur Cheikh Ahmed Al-Hassan Sanu ye ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale wele ko Iron Bibi ale ye nin hakilina ye ale ye a ka nisɔndiya jira sabula a y'a jira ko a diyara ale ye wa a ye a jira fana ko hali siɲɛ wɛrɛ ni ale kɛra a ambassadeur ye k'a b'a minɛ ni a bolo fila ye sabula ko nin bɛ kɛ sababu de ye ni jamana saba bɛɛ lajɛlen jamanadenw bɛ se ka bɛn ni kɛnɛya o bɛ se ka sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na ani ka jɛ ka baara i n'a fɔ AES jɛkulu sigilen bɛ a kama cogoya min na ko nin bɛ o fana de kofɔ an ka jamana kɔnɔna la. Min ye farikolo ɲɛnajɛ in ta ko filanan ye o bɛna kɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna la san 2026. Gawokaw fɛ yen nɔ u ka burudilaw ye grève bila sen kan u y'a jira k'u bɛna heure 72 de kɛ grève la ko ka sababuya kɛ ko dɔ bɔra u sara wariw la. U ka boulangerie baarakɛlaw ye a jira ko sababu min nana ni o ye farine sɔngɔ yɛlɛni ani gasoil sɔngɔ yɛlɛli de. Nin wagati in na u kɔni bɛ kuma ɲɔgɔnya la yaasa fɔ ka bɛn o bɛ se ka kɛ a ko la cogoya min na. O bɛ an ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Amérique jamanakuntigi Donald Trump ni farafinagun jamana ɲɛmaa 5 bɛna ɲɔgɔn ye juillet kalo tile 9 ni a tile 11 san 2025. O maa 5 la min ye Joseph Boyka ni ale Liberia jamanakuntigi ye, Basiru Diomaye Faye Senegal jamanakuntigi, Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani Mauritanie jamanakuntigi, Brice Clotaire Oligui Nguema Gabon jamanakuntigi fo ka taga se Umaru Sisoko Embalo ni o ye Guinée Bissau jamanakuntigi. U bɛna lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ min kɔnɔna la u bɛna na kuma bolodi ɲɔgɔnma min n'u bɛ se ka o bila sen ka jago yiriwako nasira ani lakanako nasira fɛ ka olu bila sen ka cogoya min. U ka jateminɛlikɛla dɔw y'a jira ko juin kalo tile 14 tɛmɛnen ko Amérique jamanakuntigiw kun bɔra ka laseli kɛ k'a jira ko min ye farafinagun jamana 25 ye ko o jamanadenw bɛna gɛn ka b'u ka jamana kɔnɔna la walima u tɛna na se ka don u ka jamana kɔnɔna la k'a sababuya kɛ ko u ka sɛbɛnfura dɔw man ɲi ko min ye Senegali, Mauritanie, Gabon ani Liberia o tun bɛ o jamana 25 de cɛ la nka ko ni a fɔra nin wagati ninnu na ko u ni Amérique jamanakuntigi bɛna na ɲɔgɔn ye k'a bɛ se ka kɛ fɔ ka bɛn kɛra a ko la. N'an bɔra an bɛ taa Côte d'Ivoire kɔnɔna la Côte d'Ivoire jamanakuntigi Alassane Dramane Ouattara ni CEDEAO maa dɔw ye ɲɔgɔn ye maa minnu tun ɲɛminɛlen bɛ Théodore Olyot fɛ ka na a kuma ɲɔgɔnya kalatafili min ni o kan ka kɛ Côte d'Ivoire dugu kɔnɔna la nin wagati laban ninnu kɔnɔna la ka na u hakilina jira ni o ye ko a ka di u ye kalafili bɛɛ lajɛlen ka kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna la ka sɔrɔ mankan fosi ma wuli Côte d'Ivoire dugu kɔnɔna la sabula u y'a jira ko CEDEAO jɛkulu kɔnɔna la Côte d'Ivoire jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ko u ka laɲini belebele de ye a kalafili a bɛɛ lajɛlen ka kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔ ka sɔrɔ mankan ma bɔ a la. Alassane Dramane Ouattara ye a kumakan d'u ma k'a jira ko baara bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ jɛlenya kɔnɔna la wa ko mankan fosi tɛna na wuli a ko la ko u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa a ko bɛ se ka kɛ nimisi wasa ye cogoya min na. Théodore Olyot ale de ye nin kumakan ninnu lase Côte d'Ivoire kunnafonidilaw ka kuma baranin na a tun bɛ o la ka nin hakilina ninnu fɔ wa u ye a jira fana ko u ka haladeli don min ye opposition maaw ye olu ka se ka faamuyali kɛ cogoya min na a baara bɛɛ lajɛlen ka kɛ jɛlenya kɔnɔna la basigi kɔnɔna la ka sɔrɔ mankan ma wuli Côte d'Ivoire kɔnɔ. O bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'an ka dibila baarakɛbagaw fo sabula u jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran.